Rusila jamana kan Ameriki sanfɛ celutana Britney Griner ka kiritigaw daminɛna u ka sanfɛ kiritiga soba fɛ bi tarata ko a donna ni drogue ye u ka jamana kɔnɔ ko santan kaso de bɛna d'a ma n'a nɔ yera nin waliya in na. Ameriki jamana ye ɲamar duguden mɔgɔ 4 minnu bɛɛ lajɛlen minɛnen don politiki sira fɛ n'u ka yan ka fagali kɔntɛnen don. Ameriki jamana y'a yira o de senfɛ k'a fɔ ko sariyaw bɛɛ lajɛlen bilalen don tabali kan cogo min na ɲangiliw ni bɛnkanw bɛ se ka sɔrɔ sira wɛrɛ fɛ. Ameriki jamanatigi Joe Biden tununa pewu ka bɔ bɔlɔlɔ ani jabaranisuw kan. Ameriki masayaso Maison Blanche tun y'a lase k'a fɔ ko coronavirus banakisɛ yera la alamisa tɛmɛlen. Californie tasuma fagalaw kabiri tɛnɛn don u ka wulikajɔ barika bonyalen don tasuma jeniba min bɛ Californie fanfɛyɔrɔw la ka se k'o dala faga. Min tasuma fanga bonyalen don kɛn ka yan fanfɛ ka taa parc national la min bɛ wele ko Yosemite Oak Fire o fanfɛ. Ameriki jabɔlaba Paul Sorvino min kɛra gangster polisirero acteurba ye fatura ka si to san 87 san 3 la. Sorvino ye san 50 de kɛ jabɔ la Ameriki jamana.